akbar. Ala kana maa si gɛnfɛn kun i la. Wallahi. Ala kana maa tu gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a ko bara to hasiriya fana ma sisan. Ɲɛngoya. Et puis il a juru in na fana et puis o y'a bali la ko n tɛna mobili fana san. I ye wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni tɔɔrɔ la muso fana ma ɲɛ fana ma ɲɛ. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne ka kɛ cogo di? Oh mais i b'a na i kan k'i lɔ ka kuma mun fɛ pour que i ni jɔ fo da la. Tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 tɛ d'i ma. I bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Kiribiti. Kiribiti ta tiɲɛlen de don. Ala ye kɔrɔkɛ kɛ lujuratɔ ye. E ti kɛ o kɛrɛfɛ kuma si sanga ni waati bɛɛ. I b'a fɔ ko danga bɛ adamaden min kɔ. Ko ni dabali banna. Jelikan b'a sen kan. Kiribiti b'a sen kan. Du ma ci yɛrɛ sa wa. E san waati bɛɛ n'a fɔra fɔ ni n buramuso tɛ furumuso ka yɛrɛ ma. Ani tile. Nba. Jɔn. Ah kɔrɔjo. Kɔrɔjo e ne bɛ kɛlɛ la sa. N ka cɛ yan nɔ. Kɔrɔjo sabali sa. Depuis don jumɛn i nana ne sɔrɔ so kɔnɔ o don de b'a fɛ wa. Yɛrɛ bɛ. Kɔri baasi t'i la. Denbaya dun. Kɔri baasi tɛ yen nɔ. Ne ma kuma e fɛ o. Kuma bɛ se n ka cɛ. I ti ɲɛnakala n'i ye sigi la. Dilan dɔ bɛ yan nɔ. Ah banna. Naba. Kɔri baasi t'i la. Alhamdulilayi. Anba. Kɔrɔjo a bɛ kɛ tan. Depuis ne nana ka bɔ n ka tungafɛn t'a la ne ni ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen. E kɔni b'a dɔn ni bana tɛ Kɔrɔjo. E m'a faamu. I filila. Ne ye fɔ ko fila k'e kɔ yan nɔ. Awɔ. Cogo di? O kɛra. N nana k'i bɛ sunɔgɔ la. N ko o k'i to yen. N'i kɔni maa dalen sunɔgɔ la i b'a sɔrɔ farikolo sɛgɛnnen don. N ko k'i to yen ka dɔ sunɔgɔ. Voilà. Kɔri baasi kɔni t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Anba. Kɔri baasi t'i yɛrɛ la. Ayi baasi foyi t'i la. Alhamdulilayi. A nin diyara n ye. Kibaruya jumɛn bɛ yen? Kibaruya juguman ba ko tɛ. Alhamdulilayi. Anba. Kiribiti ninnu. Kiribiti i b'a danga wa? Kiribiti kelen i b'a fɔ ko maa min sarakalen don a sen na. Walahi kiribiti y'o ye a b'a kun fɛ. A kelen ko zon i b'a fɔ ko adamaden ta tiɲɛni. Walahi. Ne tɛ se ka foyi fɔ a kan. Depuis dugu jɛra ne ma kiribiti ye ɲɛ la. Ayiwa o tɛ baasi ye. Ni n selen i ma sisan nin waatinin na kun b'a la. O ka di kɔni. A ka di. Alhamdulilayi. Kamalen min b'an fɛ yan nɔ Dumakɛ in. Soma fodi. N bɛ fodi dɔn kɛ. Depuis an denmisɛnninama bamanan kɔniw de ka di ale yɛrɛ ye. Bayi ale yɛrɛ de don. Awɔ. O don awɔ n bɛ ka bɔ sugu la. Awɔ. N ko n bɛ na n ka ci dɔ ɲɛnabɔ. N ɲɛ bɛ fori n'a a b'a ka don a ka cɛso kɔnɔ. Basiw minɛlen b'a bolo. A bɛ k'u arafu ka kuma. Kiribiti tɔgɔ b'a da. A bɛ ka kuma o ka kuma. Kiribiti wa? Kiribiti tɔgɔ b'a da. Mun ye kiribiti ni fone se ɲɔgɔn ma? Ne nana ne ye foli kɛ. A mɛnna ka sɔrɔ a ma ne laminɛ a sɔrɔla ka ne laminɛ. Ne ko karamɔgɔ Fode n k'aw dun kɛra cogo di? N ko an dɔgɔkɛ tɔgɔ bɛ da dɛ. A ko a b'a fɛ ka kiribiti di a ka jɔnw ma u k'a minɛ u k'a faga u k'a halaki sabula kiribiti taara bagale ma k'ale dɔgɔya ka diɲɛlatigɛ kanjugu foyi tɛ a ma min d'ale kan k'ale da fɛn bɛɛ ma k'ale nɛni k'ale buruja ko n'ale ma kiribiti kɛ ka diɲɛ ladi ko bɛ nkalon ye n'ale ma kiribiti faga bamananya ka tigɛ ale la ne ko n k'a ka sabali n'a ka mɔgɔ fɛ ka taa kɛ kiribiti ye ne dagawuli teri dɔgɔkɛ de ye wa ne yɛrɛ dɔgɔnin don ni maa min teri ye o baden ye baden ye n ko a ka sabali n ko n bɛ kuma fɛ wa n bɛ kangari d'a ye n'a ka dɔgɔyama tɛ s'a ma tuguni o min kɛra
a ko ne kama ne bonya kama k'ale b'a to yen n'o tɛ k'a a bɛna kiribiti don a ka jo kɔrɔ tɔgɔfɛbila jugu b'a bolo basiw b'a bolo basi cɛjugu don dɛ ko f'a ka kiribiti faga n'o ka k'a to yen an kɔni ye kuma bila n ko n bɛna s'i ma i k'a lasigi i ka kangari da ye i ka kangari da ye kɔrɔjo ni sɛni ma piriw ma a bɛ paraw mɛn dɛ kɔrɔjo i ye n tɔɲɔ dɛ i tɔɲɔ cogo jumɛn tɔgɔ ni teriya tun tɛ kɔrɔjo nin kelen ye n tɔɔrɔ dɛ e tun bɛ nin to kiribiti to fode bolo a k'a kun tɛgɛ di a k'a ku kunkun y'a bolo kiribiti y'a bɛɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ sa e bɛ mun dɔn kiribiti ma min kɛ i bɛ mun de dɔn a ma min kɛ ne bɛ ɲininka ne baden teri tɛ yan baden teriya in kɔni kiribiti ni e bɛ cogo min na bi ne b'a dɔn n'a fɔra k'a fɔ k'e fari man di la o ye ala la jarabi ye e ka yɔrɔ dugalen bɛ e la n'a fɔra ka kiribiti fɔlɔ ta tiɲɛ k'o bila i senkɔrɔ a bɛ kɛ ka bo kɛ ka sugunɛ ko dɛ kiribiti nafa jumɛn bɛ ne kan yan ni luwansew ma ɲɛ ne ma ou bien n muso kɔrɔmuso o ka ɲɛ ma e nana jɔn sɔrɔ ne kɛrɛfɛ yan ko ni ma maa sɔrɔ hali ne ko ko n bɛ bɔ ka taa ɲɛgɛn na sisan problème tɛ yan o kɔni an ka madamu ninnu o ni kiribiti bɛɛ ye kelen mais ne kɔni b'a dɔn ne bɛ min f'i ye kiribiti ko la fɛn jumɛn bɛ yen kiribiti ma min kɛ kiribiti kɛra kokisɛri ye yan kiribiti ye fɛn bɛɛ kɛ a ye ɲɛnɛmaya ko bɛɛ kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn a bɛna min kɛ n'i to i ka o kolobo kalabako la ka t'i baga fode ma fode min tun tɛ tulonkɛ dɔn depuis an denmisɛnninama fode kalinkan de don ko f'ale ka kɛ doma ye wa a kɛra o doma ye diɲɛ bɛɛ bɛ k'a ko fɔ a mɔgɔ tiɲɛnikɛ nɔ mɔgɔw y'a lakali ne de ye n bɛ min kɔni f'i ye ni sɛni ma kusi mɛn a bɛ paraw mɛn kiribiti ta nege foyi tɛ ne la bilen walahi nka n k'a to sɛni k'i ta kɛ kusi gansan mɛnni ye a kana kɛ paraw ye sabula kiribiti yɛrɛ filɛ nin ye kiribiti donnen bɛ ko kuntan na a bɛ ka nafolo bɛɛ ɲagami se ka warimusow bɛɛ détourné a diɲɛlatigɛ kojugu bɛɛ kɛ hali ne yɛrɛ filɛ kiribiti ka gɛlɛya se ne ma i y'a faamu sa. salamu aleykum. wa aleykum salam bi ta ye salamu aleykum ye. i nana mun na. ne ma ŋana yan wa. i nana mun de fɔ. ayi ne ye mun de fɔ. bɔn fɛrɛ kɛ ye na yan. kulen cɛ kɛrɛ cɛ hɛ. kiribiti fa de yan i tɛ cɛ to yen de wa. i sen bɔ nin na kan i sen bɔ nin na fiyewu affaire min an filɛ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a ɲɛdɔn wuli na yan. cɛ kiribiti. cɛ na kulusi bila han a bila na yan cɛ min yɛlɛ an fɛ min yɛlɛ an fɛ cɛ na sa cɛ. mun de kɛra nin. a ta mɔ dabɔra Nugu mun de kɛra kiribiti. cɛ bila sa cɛ min na kɛ. cɛ fɛnɛ kan bila sa. mun de kelen. ne ko mun de kɛra. ne de ka fɛmɛ n ko mun de kelen n na ni mun ɲini kɔrɔ. o tuma ne ma ŋana yan yan tɛ ne na yɔrɔ ye wa e kɔrɔkɛ tɛ ne terikɛ yan ni ma na min na yɔrɔ jumɛn. n na tɛ nafiya de la. ko mun nafiya ye. han n b'a fɔ k'i ɲɔ nafi tɛ so nin kɔnɔ yan n'i kelen ye bɔ nin da fɛ yan dɔrɔn i tɛ foyi la nafiya kɔ yan. est ce que i bɛ tiɲɛ kalama. i de tɛ fɛn kalama fiyewu n t'a fɛ k'i ye yan n t'a fɛ k'i ye yan fiyewu. problème t'a la. non n t'a fɛ k'i ye yan fiyewu. awɔ. fɛrɛkɛ ye wayibara han. komi sibantɔ tɛ ladilikan mɛn ne nana ka na n kun bɛ nin ladi. e to yen sa kɛ an na tɛrɛ ni n feere o kɔsa nin na i ko nafiya de fɔ n kɔrɔ ye yan. ne ma foyi fɔ a ye. i m'a fɔ a ye. foyi. t'a tɔ n ye dɔ mɛn kɔnɔ ka fɔ la ten n t'a fɛ k'i sen n bara ye kɔ y'a mɛn n b'i sen wa n b'i sen kari yan. ka ne sen kari. k'i sen kɔrɔ ko nafiya n t'a fɛ han i yɛrɛ dɔn han. a ka ɲi ne b'a fɔ k'an jɔ jɔyɔrɔ min na ne bɛ n sen ta ka bɔ a kan. mun jɔyɔrɔ i bɛ n'a ye. mun jɔyɔrɔ. i bɛ n'a dɔn k'a fɔ ko bɛ sen na. mun jɔyɔrɔ de. i tɛ foli i ma taa foli nɛni yan ka soma foli somakɛ in Jɔ. k'i y'a fɛn bɛɛ nɛni a kɛlen bɛ ka basi cɛjugu de ta tɔgɔfɛbilaw filajugu siri jugu dama de b'a bolo a kɛlen bɛ ka sɛ faga a bɛ ka ko mɔgɔ ye kiribiti su kari ala k'a tile kari k'a bɛ kiribiti faga k'i ta tiɲɛ ne ko ne de taara a ma n b'a deli ala kama ka n bolo don ka 2000 bɔ ka d'a ma a ye sɛ min san n ka k'o kɛ o ye. cɛ dan ka y'i kɔ yɛrɛ o. mun jaga. et puis so de ye 2000 di somakɛ ma i tɛ nana 2000 di ma n ye woro sisi la. ne ma e ni kisi yan. n'i to a bolo hɛ ne n'i de nin bolo la n tɛ se foyi kɛra nin na.
Foden tɛ foyi dɔn bilakoro ni ye mun de dɔn na kiribiti est ce que baro ko kuma la quoi o to isa kɛ fure bilakoro hali fole b'a na se sisan n bɛ n sen da kiri ka yɛlɛ ka kiri kisi dɛ cogo di i ye tɛ nin dɔn a bɛ n dɔn fɛ voilà a ye tapasi gɛlɛya ni mun de cɛ la o bila kiribiti tɛ ne yɛrɛ de fɛ ne bɛ kiribiti kelen min dɔn kɛ n kɔrɔ n tɛ kɔrɔbɔla sa kɛ ne t'a fɛ kuma yɛrɛ tɛmɛ i ne cɛ yɛrɛ n'o tɛ fa tɛ sɔn la fa tɛ fodi na fiye k'a ye n'i jɔ k'i ɲɛ wa na kamana na ka fɔ ne wa fɔ a ye ko ni n ku y'a bolo ko k'u kana se yan k'a ye n ku tigɛ fiyewu fodi tɛ se foyi la kiribiti tɛ adamaden tɛ adamaden don a se tɛ dugu ma bon mun de kɛlen gere y'a kura o bila kiribiti an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn ɲininka ne ko o kumana e fana i labɛnnen de don o to yen a fɔ sa ayisa mɔgɔ ye ni mɔgɔ dɔn tɛ kelen ye ne t'a dɔn k'a fɔ n e bɛ taa nɔ ko nin bɛɛ b'e bolo i tɛ n dɔn fewu mais i tɛ ne lɔn mais a daminɛ i y'a daminɛ Buguni i yan foyi la Wasolo Manden bɛɛ don ɲɔgɔn na a fɔ ma dɔrɔn ko Dani cibali de fiyewu a fɔ de ma ko Dani min tɛ ci la ne de fiyewu ne tɛ kɔrɔbɔla mɔgɔ fɛ o kɔni o to yen fiyewu ne ye mun de bonyana n tɛ sira la kiribiti e ka nin bɛɛ kɛ i bolo ma dalen bɛ fɛn dɔ de kan kɛ ala o to yen sa n karamɔgɔ ye Jidimu yan Jidimu Jos cɛ Jos n'an ko an ko 170 su kelen a n'u ala i jɔ sa kɛ kiribiti ne ye dɛ hali ne b'a fɔ sa in na ne b'a fɔ sa ma ko i lɔ arrête a b'i lɔ n b'a fɔ ko na ye na o kɔni o to yen fiyewu i yɛrɛ kɔni b'a dɔn dɛ i bɛ n ka affaire kɔni dɔn hali ne ka bise i b'a kalama dugukolo ko affaire i kɔni b'a kalama bon i b'a dɔn min y'a to ne dɛsɛ ka kɛ milliardaire ye dɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ sira n b'a dɔn ma ko n bɛ ka sira kɔrɔtɛ de ɲɛ sinon kuluba fankelen de bɛ yen o dira ne ma ko n ka amorcer k'a feere n kɔrɔ walahi mais n bɛ ka siran de kuluba kelen président sila yɔrɔ min na ale bɛ o fankelen de dira ne ma ko ne k'a feere a papier bɛ n bolo yɛrɛ mais papier ɲɛnama ba de tɛ kosɛbɛ ten cɛ a bɛna fɔ ko danga y'i ko i tɛ da la pourquoi i m'aw feere an ye wari la mun sera kɔrɔtɛ de ɲɛ mun kɔrɔtɛ cɛ cɛ kiribiti an ka nin bɛɛ ba sa an ka nin kɛ bon komi i b'a dɔn ne ye affaire mani ye cɛ ala kama ko n bɛ k'o cogo min na foyi sa non tu as raison non tu as raison ne kɛ bilenden non Batari raison y'i bolo wa i ye ka yɔrɔ min fɔ kuluba kɔni hali ba tɛmɛ kuluba dama tɛ Kati hali ba tɛmɛ Kati kɔrɔtɛ kasa ye fan bɛɛ fɛ o kɔni o to yen fiyewu ne ye ne kusa dɔrɔn kɛlen hali kun tamitɔ ye kunu ye kɔrɔtɛ min ye ka wuli n kelen kɔ a ka tiya n ka n bolo kɛtɛ dɔrɔn a bɛ segin kɔ o kɔni o to yen fiyewu voilà bon fɛrɛkɛ n'i ko n k'i ko n tɛ jɔnmaya fɛ n t'o fɛ n bɛna fɛn f'i ye ayisa an ka ɲɔgɔn faamu e b'a dɔn e ni ne dɔgɔnin sɛ e ni petit frère de yɔrɔ bon i ye fɛrɛkɛ a tɛ bɛnna fo i ye tɔrɔmɔɲɛ dɔ di an ye baara kɛ n'o fɔlɔ wari u n'o ta tiɲɛ ne t'i la wuli ko n t'i la sanu ko ne t'i la foyi kɔ ne ye baarakɛla mun ye ala kama de o tɛ et puis i ye ka fode min fɔ fode ye dugubakɔnɔ soma de ne ye burusi kɔnɔ soma de i nana ala et puis mɔgɔ min o se sosoma la non ye burusi den yɛrɛ de m'o kalama cɛ ye burusari o to yen cɛ vice de burusari cɛ ye burusari e burusari den yɛrɛ ne bɛ fode kɔkili fila bunna i bɛ ɲɛna ye kare kɔnɔ a tamatɔ k'a fɔ n'o ko bɛ ɲa dɛ o b'i tɔ sanga wuli de fo sise i ka a kɔkili tɛmɛ kɔ yan o de b'i tɔ sanga wuli yɔrɔ walayi o to ma a fa bon n b'i ko n ko mais a tɛ bɛnna i ye tɔrɔmɔɲɔnin dɔ di an ye baara kɛla n'o ye i ɲɛ la n sankolo la i m'a ye sankolo kelen bula ni jɛman de tɛ awɔ yanfɛla in o bula ye yanfɛla in o jɛman ye ayi o fana bula ye jɛmanba dɔ b'a kɔnɔ ka taa voilà i ɲɛ o jɛmanba min na nin fo et puis fo ka fɛrɛ kɛ le o jɛmanba in k'o lɔni ta i m'a ye fɛn jɛman ka ɲi awɔ non ka fɛn jɛman ka ɲi voilà n tɛ sɔrɔ a bɛɛ fɛ dɛ kabanɔgɔ in y'a la jɛni min y'a la k'o jɛni ta ka bɔ a la ten yewu ka n'o ye o kan ka k'i koli ji la et puis i kan ka jiri kiribiti o bɛ taa cogo di est ce que ne dun tɛ min b'o sɔrɔ o to yen o wari d'u ma wari d'u ma a mɔgɔ ye n bolo wa o cɛ ye n bolo o to yen Jidimu Jɔsi b'o ɲɛ dɔn non Jidimu Jɔsi sigilen to a sigiyɔrɔ k'a bolo kɛ tan ka kabanɔgɔ fuse ta kiribiti o kɔni to yen ka ɲɛmaya bɔ ne bɛ min nɔfɛ sisan e kan ka ko ni sababu min ye e k'olu ɲɛfɔlen dɔrɔn ne ye k'o de fɔli ye kabanɔgɔ nin y'a la et puis i ye fɛrɛ kɛ yiri suma jumɛn
i ye sugu 60 sugu 60 lɔgɔ jɔra sugu min na sugu 60 i ye wa yiri san nin bɛɛ la ani sugu 60 et puis encore a buguri yan sugu 60 et puis a tɛgɛrɛ kelen yan a ye kɛla de sabu n'i ye dɔ ta segu sisan i b'a dɔ ta buguri i b'a dɔ ta ye wa i b'a dɔ ta fo ɲɔnɔ i b'a dɔ fana ta ye wa i ye fɛɛrɛ kɛ i b'a dɔ ta a tɔgɔ di kankaba i y'a kɛ dɛ sugu 60 kiribiti nin ko bɛ cogo min na ne y'a faamu kiribiti ne y'i kɔnɔyɔrɔ diya ne ye e bɛ ne ko ka se a ma se nin si ma nin bɛɛ sababu bɛ yɛrɛ bolo sababu tɔ nin b'i bolo dɛ i ka so kɔnɔ dɛ ko yiri tɔ min b'i bolo dɛ fɛn olu dɔ ta ka di ne ma n ka taa n ko walasa an ka kɛ miliyardɛri ye bon yiri tɔ min ye ne bolo ye bon fɛn min y'o jɛla i b'o dɔn i ye sa tutu don i y'o dɔn awɔ n b'o dɔn kɛ sa tutu bo de y'o jɛla sisan o bɛ sɔrɔ wa sa tutu bo i ye o dɔn di sisan n b'a di ma sisan komi n yɛrɛ nin ye n bɔtɔ n bɛna taali n ka affaire dɔ ɲɛnabɔ fɛrɛkɛ i dɔɔnin kɛ sinon sa tutu bo o tɛ sɔrɔ la bɛɛ bolo dɛ ne tɛ bɛɛ t'o sɔrɔ la dɛ nin ye 2000 ye 2000 tɛ dɛ merci ni ala k'i sɔn n kɔrɔ n b'i kali ka se n ye ka n kali n bɔkolo 77 an na kabila bɛɛ o kɔni to yen n ka bɛɛ jɛ fɛn min na n natɔ o d'i ma de kiribiti mais puis mari masa kana se mina non o to yen o to yen Ibra Kuluba fɛrɛkɛ ha ayi i kana wuri dɔ min k'a sɔrɔ n'i k'o kɛ dɔrɔn n bɛ n bolo lasegin kɔ ayi fɛn ala kɛra miliyɔn 200 i b'o sɔrɔ voilà i ka wari la n bɛ n bolo lasegin kɔ o bɛna coup d'état k'i la fili la bon kɔnɔ ne la ko t'a la ayi a t'o sɔrɔ voilà n bɛna min f'i ye ne tɛna foyi f'i kɔrɔkɛ ɲɛna i y'a faamuya kana foyi f'a ye n tɛ foyi f'a ye n bɛna n sigi dɔrɔn n yɛrɛ bɛ a labila sa n ko n bɛ taa n'a ɲininka ko min kɛra n b'a fɔ foyi n ko i tun bɛ ka ci dɔ de ɲɛfɔ dɔrɔn voilà n'o tɛ fode n to yen sinon siga kelen b'a la a b'a la k'a fɔ ko e ka ko a tun bɛna musoko kuma dɔ kɔrɔta n t'a dɔn musoko min de kuwa mun musoko kuma de o kuma b'a da dɛ a ko k'o kuma fɔ n t'a dɔn musoko kuma e jɔ n y'a ma ɲininka n'i y'a ɲininka sa n'i y'a ɲininka sa a bɛ ko ne y'a fɔ a ye a bɛ ko ne y'a f'i ye n kɔrɔ ala ka basi jɔsa kɛlɛ fa furusa e k'a to yen tan ne tilara tuma min na ne bɛ taa i b'a kuma fɔ a b'a ko e muso de kan ka na ko jɔn muso kan ka na n taara kuma min i b'a kuma ok natɔ yan ko fali ɲɔgɔn tɛrɛ yan problème t'a la non ne fatɔ bɛ ne quoi fatɔ yɛrɛ a ye ɲɔgɔn faamu kiribiti ne ko nin tɛ bala kiribiti ka ne kɔni kun y'a fɔ a ye kiribiti a ko dugukolo ko ne b'a bolo k'a b'a ko dugukolo dɔ b'a bolo k'a b'a ko feere ko papiye dɔ bɛ dugukolo dɔ papiye b'a bolo k'a b'a ko feere a y'a to a y'a fɔ mamadu mun dugukolo papiye kiribiti bolo a y'a fɔ dɛ ko dugukolo ma ko terrain vide don ko gabakuru ne tun tonnen b'a kɔnɔ ko a bɛ ten ne ka dugukolo ye baara sɔrɔ o ye ne ta tiɲɛni ye kiribiti ye n ka dugukolo kalan e y'o papiye d'a ma ne ka ɲɛnamaya foyi bɛ tɛ kiribiti yɛrɛ bolo sa wa badenjugu sinjijugu kiribiti tɛ den yɛrɛma ye n b'a ɲininka n ka dugukolo kelen n yɛrɛ bɛna tila ka wuli ka taa munumunu ka dugukolo ninnu na sinon kiribiti ye den min a b'a bɛɛ a b'a la kɔnɔ cɛ in den cɛjan min bɛ a misigida la f'a ka so fɛ misiri kare kunna o denmusonin a b'o nɔfɛ k'a b'o furu awɔ a y'o kuma lakali a y'o lakali ne ko muso wɛrɛ a b'a fɔ muso foyi tɛ se kiribiti bolo a tun ye dɔ maa minɛ so a ko n ma k'o ma ɲɛ yɔrɔ ne ni ma mɔgɔ wɛrɛ wele ka ɲininkali kɛ so n'a ko ne ma k'o ma ɲɛ ne fana y'a bila o ma ɲɛ minɛn kɔnɔ komi a ko k'a bɛna sofiya in ta ne yɛrɛ ma sofiya in ye sabu ɲɛ tɛ ko la nka an sigira ka baro kɛ minnu bɛ min f'i ye i kana girin ka don a kan dɛ i b'a jateminɛ sinon i ka dugukolo tatɔ de filɛ nin i ka dugukolo tatɔ n'a nana n b'a ɲininka awɔ ne bɛ taa n'a nana a ye n t'a ɲininka yɛrɛ n b'a fɔ k'a ka ta ka taa bila n ka dugukolo a ye n b'a fɔ k'a ka ta ka taa bila n ka dugukolo ayiwa n ka cɛ ala ka tile yɛrɛ d'a ma ala ka tile yɛrɛ d'a ma an b'a kɔrɔjo a kana fɔ ma sa n'o tɛ fɔ ma ne ka dugukolo kiribiti bɛ na sisan n b'a fɔ a ye n ko so kɔfɛ ta in k'a ka t'o yen an ka taa ɲɔgɔn fɛ n ka t'o lajɛ an bɛ sɔrɔ ka taa ɲamana ta in lajɛ sinon kiribiti bɛ na ka dugukolo halaki sisan k'a fɔ a y'a dunni daminɛ a y'a to ala ma.
Kɛ mun ye kelen ah wala fɔlɔ ni tolo n tɛ jɔ tulu la e bɛ nin bɛɛ la jate la mun ja ko kɛra cɛbakɔrɔ jɔn ye k'i bolo i ye kelen fɔlɔ e bɛ ten o t'i ɲɛ sira la attendez ya a ka ɲa i kɔrɔkɛ de tɛ n ka ɲa vraiment la numéro tɛ ja i bɛ nin bɛɛ la jate la e bɛ kulela fan bɛɛ lajɛlen na k'e ye soma ye k'e ye soma ye i kuntigi y'i boli ka pari fɛn dɔ la san i de yɛlɛma k'i ya fiyewu a fɔra ko ne boli dɔ de ja yɛrɛ tɛ ye kɛ bɔ sisan n ye ka poson de ta la sa e ma n pan ɲa ye e ma ɲi ɲa kɛlɛ min na ko ɲɛ pan tɛmɛ ma ɲi n ka muru bɔ yɔrɔnin bɛɛ ani ka boli ne tɛ boli la mun e ka boli ko ba ye na man kɛnɛ a tɔgɔ di ne yɛrɛ suma ye fa ɲuman fɛ o mun suma ye e ma tobili kɛ bi n t'i n'i kɔrɔkɛ ka kalabanciya la de a ye wari dɔ de di ne ma ko ne ka tobili kɛ e la fɔlɔ toi tu peux me dire que toi tu n'as pas de l'argent de préparer ici o ye jumɛn ah o to ye sa toi tu peux me dire que toi tu n'as pas d'argent de préparer les riz ici cɛ fana sa cɛ hein même pas 1000 francs chez toi est-ce que tu gagnes e wari dɔ de di ne ma wari t'i bolo ka tobili kɛ wari wari dɔ de maralen bɛ n bolo non a ka ɲi non n bɛ taa ɲɛ yan n bɛ taa ɲɛ fiyewu wari t'i bolo yan n bɛ taa ɲɛ fiyewu ça c'est bien a ka ɲi yan wari yɛrɛ dɔ bɛ i tɛ nin mun kɛ i tɛ mana ko dabila ko kasara bɛ nin wari in kɔ fiyewu n'i mi ni mɔni wari in kan i b'o kasara sɔrɔ fiyewu nin wari in bolo mɔgɔ min bolo de danga min y'a kɔ danga min y'a kɔ danga de wuli wari de kɔ fiyewu dɔ la saraka wari de kɔ fiyewu nin t'i kan ka ko de voilà nin t'i kan ka ko de danga min y'a kɔ hali ni ala k'o tigi yɛrɛ ko fiyewu a tɛ sanuya voilà a to yen nin wari ne kelen kan ka nɔmina i bɛna nɔmina sa i ye kungo sɔrɔ la bi voilà ne de kɔni yiri min na ne yɛrɛ maa min sigilen don e fɛ ne m'a fɔ a mɛn dɛ jɔ mɔgɔ yɛrɛ ta koyi kɔrɔjo de don ah mais kɔrɔjɔ kɛ a danga min ye kɔrɔjɔ kɔ o jɔn kɔ kabila nin kɔnɔ yan danga min y'a kɔ o jɔn de kɔ o fɔ n ye danga de ye kalan tigɛ et puis a n'a sen tiɲɛnen ka di lɔ ma ko kiribiti ne y'a fɛ ka kuruba de feere la n y'a fɛ ka to di n y'a fɛ ka kuruba de san n y'a fɛ ka o kɛ o bɛ to yen ko ne ye fɛɛrɛ kɛ ko k'a ko donc i bɛ se k'o dɔ la fana ko nin o to yen sa n b'a ko tile fila la ka jɛ fura n'ala k'i sɔrɔ fiyewu voilà ne kuma t'i fɛ fɔ ye cɛ n'a kiri ko fɛn ka sa cɛ ayisa an ka nin bɛɛ to yen nɔ yɛrɛ tila i bɛ dumuni kɛ o ko cogo di i tɛna ka kuma kelen f'i ye sofiya ko don e jɔ sa n bɛ seere de la i bɛ ka kuma de lamɛn fɔlɔ wala i bɛ sɛbɛ de la komi sofiya na mun de kɛ sofiya ko san surɔ ne dara ne sogora e kiribite jɔrɔ jumɛn ne na e bɛna ne sogora mun na e b'o dɔn sufɛ bɛ k'i dɛndɛn ka taa gabuguda la ka dumuni labɔ a bɛ ka furamugu de kɛ kiribiti i yɛrɛ kɔlɔsi dɛ nin wagati kɔnɔna na ne bɛ ka sogo mun kɛ a si tɛ sogo hɛrɛ ye et puis fana n'i ma fara sufɛ la i sata bɛ kɛ sufɛ a b'i faga fu mɛlɛkɛ ne kɔni bɛ mun dɔn ne b'i fɛ i ka sufɛ ko fan a jɛ n'a f'i ma kɛ k'a yi ka ten non ala la i bɛ danger la dɛ oui non jeli e la yeta ka ɲi fiyewu i ye fɛn min ye la a ka ɲi fiyewu i ma wuya fɔ fiyewu i ka fɛn fɔ tan de kelen t'a jɛ fiyewu a ka fura nin a ka kala i ka fura min y'a bolo a ko kala a y'a kala a y'a kala non ça c'est bien o ka ɲi fiyewu o yɛrɛ ka di ne ye ten fiyewu cogo di tan ne m'o de f'i ye sofiya kɔni a ka fura kɛra lumina k'o di ne ma ne b'o lamina o yɛrɛ ka ɲi fiyewu o tɛ fɛn tiɲɛnen o mun de tiɲɛna ne ye i ye mun min fɛ ne y'a fɛ mun min kɛ n ta ye diɲɛ kɔnɔ o kɛra fura kelen kɔnɔ n'a dugawu ma jaabi fiyewu dugawu jaabi t'o de ye fiyewu donc i ka dugawu jaabi o dugawu jaabi de ye maa min fɛ k'i faga i bɛ tila k'i nɔrɔ o de la k'an fa kun jumɛn de la sa ala ne kɔni bɛ mun dɔn i farati ala wa ne bi a b'i faga ko mun kɛlen ko mun kɛlen a t'i fɛ koyi i t'a ɲɛ dɔn a t'i fɛ sɛbɛ la o to yen tere sofiya la o to yen ne yɛrɛ k'o tere de y'a la fiyewu k'a ta o kɔni to yen fiyewu a tere man ɲi dun o to yen
ne yɛrɛ de ka teri nin k'a ta fiyewu e ka teri jumɛn de y'a la ne ma min y'a la e bɛ a ka teriya ne ye cɛ sabanan de ta cɛ fɔlɔ dɔ tun bɛ k'a ɲini o ta ɲana safinɛ la filanan tilala k'a ɲini ka woro bɔ k'a bɛna mariage kɛ ta ɲana e de y'a sabanan e fana n'i m'i fara ta la i bɛ sa bon cɛ fila min sali a cɛ t'olu de o ye fɔlɔ ko tere muso la wuyali manamana kan tɛmɛnen t'a kan manamana kan tɛmɛnen t'a kan kɛ a tun ye dɔn mɛ muso bɛ ni kɛ don ɲɛnajɛ la muso bɛ ni kɛ de voilà a kɛ de ne tɛ fiyewu voilà ne kulu jiri ka ca ɲɛ mɛ a kɛ de ne tɛ fiyewu o kɔni to yen fiyewu ne tɛ to a ji la fiyewu o kɔni to yen ni k'a bɛ ne yɛrɛ kan bila subiya ko ji la parce que ne ka min ye ne k'a lɔ ne b'a dɔn k'a fɔ ni cɛ nin ta i bɛ sa o la ne fana kan dɔn parce que ne de kan ka ta fiyewu voilà ne tɛ fɛn mɔgɔ ye fa la ten manamana k'u la tɛ fiyewu ko wɛrɛ fɔ dumuni sigi ye dumuni kɛ ɲɛ wɔtɔ de tiɲɛ na e t'i yɛrɛ fɛ ni e t'i yɛrɛ fɛ n'i b'i fɛ sa ala kana i ka sigi fɛ ko in to yen n tigi ne ko koyi a laban i bɛ nimisa i tɛ n fɛ n'i ye ne fɛ ne ye min fɛ i kan ka k'u fɛ fiyewu i tɛ ne fɛ i yɛrɛ de fɛ fiyewu ayi cɛ i yɛrɛ de fɛ o to yen ne ye min fɛ kɔni ye i b'a fɔ k'i yɛrɛ de fɛ bon n'i ne fɛ kɛ Sofiya fɛ o de ka di ne ye mana ko bɛ dabila wa dumuni ma ɲɛ dumuni kɛra fɔlɔ mana ka fɔ la ten patapata ka fɔ la ni cɛ bɛ ko kura la i mana kuma o kuma fɔ a tɛ sɔn n tɛ kabako ye n bɛ ka denni juguman f'i ye o bɛɛ la nata i tɛ sɔn ayiwa ala k'a ɲɔgɔn di n bɛ ala minɛ n'a ye mais en tout cas Sofiya bɛna ne sɔrɔ yan a ko tɛ ja. Ni si ni fɛ sigi ka mun bila kana ka kan tigɛ mana na ka fɔ de ka d'u ye ten fiyewu Kiribiti e bɛ jɔn ɲɔgɔn na ni yɛrɛ de ɲɔgɔn Kiribiti tɛ sabali sa wa n kɔrɔ mun kɛra n'a mago b'i la mago b'i la Kiribiti ne ye baara de la Kiribiti cɛ fɛrɛkɛ i yɛrɛ suma ma sa i suma kɛ sa c'est quoi ça? Tu fous ta vie, vieux. Oui. Ah, non, moi, ça, ouais. On est mon gars. Mon mot bila. Et coroli, ne au blague en amé. Ah, faut parler. Ah, et moi, il y a comment foutre. Ah, c'est là, t'as dit. Ah, plus là. Et c'est là. Aïe, non, joli. Que vous te montez pour moi, joli, ça. Il est pas fort, gros. Alors, quand même, ça. Amina Arabi. Kiribiti. Oui. Ɲɛnɛmaya kow ye jigiyaw ye ne mun ye ne mun ye i dɔɔnin tɛ ye Kiribiti ne hakili la waati tɛmɛna na ne nalen ne ye n ka papiye bɛɛ lajɛlen cɛ k'a d'i ma du papiye b'o la i yɛrɛ muso ka mariage papiyew b'o la ne ye kalifa k'i ma a ma kɛ ten hakili kɔni na kalifa in ma bɔrɔtɔ kalifa in bɛ yen kɔni i ka nin kuma fɔra kun jumɛn la Kiribiti ne y'i ɲininka de sa dakuruɲɛ kelen awɔ ou bien ayi non ne tɛ se sɔn n'o ma i ni nanfin kamalen min sen tɛ yan et puis kɔrɔ ma fi et puis kana f'i ye k'a fɔ ko i tɛrɛ o de la a y'o de f'i ye k'a fɔ ne dɔ de feere a la Kiribiti o tuma e ye ne ka tɛrɛ dɔ de feere ayi non ne ye i siga b'i yɛrɛ la den ayi puis min sigilen kɔrɔ yan a tɛ tiɲɛba da ayi ne y'i ɲininka de n ko i siga b'i yɛrɛ la wa non n bɛna ɲɛ fiyewu Kiribiti non n bɛna ɲɛ fiyewu non n bɛna ɲɛ fiyewu ne ti kuma munumunu ni kuma taga ni ka segin fɛ kɔrɔjɔ ko n ma ko i bolo falen don terrain papier dɔw la i bɛ ka yaala n'u ye ka kiliyan ɲini u la ne dun ye n ta in kalifa i la n'i k'a mara n ko sabu ne ɲɛ tɛ ko la e de ye ɲɛtigi ye e de kan ka mara kɛ Kiribiti kuma bɛɛ fili kɔrɔ nin an ta in kɔni bɛ yen qui t'a dit ça comme ça qui t'a dit cette parole là kɔrɔjɔ nafi kule kamalen min sigi kɛrɛfɛ ale de k'a f'i ye k'a fɔ ko papier dɔ de ne bolo la k'i bɛ k'a feere ne de k'a feere non
a ma wuya fɔ fiyewu a ka tiɲɛ de fɔ fiyewu. an ta in bɛ yen kɔni. n kɔrɔ i ye ka mun de fɔ a ye kuma daminɛ.